يا أرحم الرحماء ما لي حيلة إلا الرجوع إليك يا رباه. أنا قد أسأت وأنت رب غافر غوثاه مما قد طرى غوثاه مما قد طرى غوثاه يا أرحم الرحماء مالي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب القلوب ودواعها وعافية العبدان والشفاعها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا آمين. أمي ألتانو كبركة داي kan neman kisin Allah subhanahu wa ta'ala bolo aku ce ala kiraka anaka somo na ka sahaba be no temena ka boyeno amba ubela jilefo dante folimina radio majura sijo kono ya suina le 1er janvier 2019 amba ubela jilefo dante folimina tuba kono ya ani tuba koka mali kono ya ani mali koka ambe dugutiku befo ka almami fo ka kalandin kalanaw fo ka shirifu fo ka commandant fo ka meru fo ka député fo docteur somogo aywa zenesi mogo diga kane mogo muso kokka fo muso kuntigu amba bela jele fo dante folimina no temena arajo so barakelaw ambo bela jele fo dante folimina anga walanda no mbi boli city o city sanfé anga foli be katara o bela jelema minye faso city yo minye dugu city yo minye jamana city yo minye kafo city yo anga foli be katara o bela jelema kerenkerema arajo majura city Azans Majura City Tuba Mesriba City ambe nono fo kerenkere ma kosobe ambe duwawu nyini awbulo ka duwawu ke awbela jilenye ambe na do anga walanda konnana walanda mbi boli arabasu 21h na udin anawuka kalande Ahmad Tambasila Tuba Majura odongo ankumana kanyini ala bolo aka araba suvere yirana ayo yira anna odongo ankumana munkan odi sali koni ya fenwe bi amena kuma sali chien fenwe kan amena minu fo bi ni olu kera mogo min bolo doron ika sali chien ndo abi chien choko ya minu nye amena bela jeli wala iye ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ka dina infam ya choko nyumandi an kelen bela jelema مبطلات الصلاة كم هي مبطلات الصلاة وما هي أكو صلي تشيفون جولي ددو أني جمين ددو مبطلات الصلاة مبطلاتها 22 مبطلا صلي تشيفون وين مغا أني فلادي مغاني فلا chogo ya mugane flabe ni saliba kera tendron ikasali chenendo okmana amina olde dantige sisa a folo aniyatu rafudhiha kangania kongo kabila ebe sali kono sisa decision mimi bolo ka fombe salla ino decision bla peu ka kongo kabidu skona parce que sali be ke sali ni ngania sirlide keto sali kono isna ngania kongo kabila ka ngania bla ka sali ere decision bla o yorobe sali nchena walma ibika farda de seli isna nga farda ya ngania bla ka sire idus kona ka fibe ka nafla de sali ya famia farda nchena wa tesaka ke nafla ere fanai
wa ilgha'u ma fa'alahu mithlu walma min be ina fo ŋaniya yo fana tiɲɛ yo decision bila o kumana nin fana be maa ka sali tiɲɛ a filana wa ta'ammudu tarki rukunin min arkaniha k'i yɛrɛ tugu ka sali jɔsen dɔ to yen nɔ ka jɔsen dɔ to sali la kabini sali jɔsenw na n'o kɛra i bolo dɔrɔn i ka sali tiɲɛna wa hiya fara'iduha al mutaqaddima farda minnu n'an y'u fɔ ka tɛmɛ olu de kɔ dɔ kunbere minɛni tenturuli fatiya kalani i bi joli min kɛ ka fatiya kala takbiratul ihram an ye o fɛn fɛn fɔ k'o ye sali farda ye ni sali b'a ye o to yen dɔrɔn k'i tugu de k'a to yen dɔrɔn i ka sali tiɲɛnen de don ayiwa a sabanan wa ta'ammadu ziyadati rukunin fi'liyin ka ruku'in aw sujudin a ko ni mɔgɔ min y'i tugu fana ka sipasiman dɔ fara sipasiman kofɔlen ninnu kan masalan sujudu bɛ kɛ siɲɛ 2 de ye e y'i tugu ka sujudu kɛ siɲɛ 3 ye i ka sali tiɲɛnen don dɛ n'a fɔra sujudu kan bɛ tenturu de ma kunbere minɛni bɛ kɛ siɲɛ 1 de ye e y'i tugu ka kunbere minɛni kɛ siɲɛ 2 ye i ka sali tiɲɛnen don i y'a faamuya bon a ko rukunu fana sali jɔsen kumakanw b'a la baaraw b'a la mais laɲini yan ne a kan bɛ baaralamaw de ma i mana jɔsen dɔ fara sali jɔsenw kan jɔsen min ye baaralama ye parce que jɔsen dɔ bɛ yen o ye kalalama i n'a fɔ fatiya kalani i n'a fɔ salamu alaikum bilali i y'a faamuya i n'a fɔ allahu akbar fɔlɔ min fɔ n'o ye takbir o bɛɛ ye jɔsen dɔ ye mais a ka laɲini tɛ ninnu ye laɲini ye minnu ye bɛɛ kɛ ni baara ye i n'a fɔ kunbere minɛni walima tenturuli walima ka wuli ka bɔ kunbere minɛ na walima sigili fura min bɛ salamu bila a kɔnɔ olu de ye baaralamaw ye ni e y'i tugu sisan ayiwa ka dɔ fara o kan i ka sali tiɲɛnen don wala tabtilu bi ziyadati rukunin qawliyin ka takrari al-fatihati naam ka takrari al-fatiha a ko sali ti tiɲɛ n'i ye jɔsen dɔ fara sali ka jɔsen min ye kuma lama ye i n'a fɔ ka fatiha fɔ siɲɛ 2 e bɛ sali la i ye fatiha fɔ siɲɛ 2 fala tabtiluha sali kɔni ti tiɲɛ ni o kɛli ye wa innama yuharrim in kana amda a kɔni bɛ kɛ haramu ye i kan i ka fatiha fɔ siɲɛ 2 sali la n'i y'i tugu de k'a kɛ n'i y'i tugu k'a kɛ i y'a faamuya mais a tɛ sali tiɲɛ wa yasjudu sujuda sahawi in kana sahawan o kumana n'a sɔrɔ i m'i tugu e ɲinana de k'a kɛ i ka ɲinan kama o kumana i bɛ ɲinan sujudu de kɛ parce que a bɛ i n'a fɔ i ye dɔ fara sali kan i bɛna ni ba'da salami de ye sisan wal arkanu la qawliya a ko jeso minnu ye a ko sali jɔsen minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ faamuya ni farda ye olu min ye kumalamaw ye o ye 3 de ye takbiratul ihrami wal fatihatu was salam salamu bilali fatiha kalani allahu akbar fɔlɔ min bɛ fɔ n'an b'a fɔ ma ko takbiratul ihram ninnu de ye wa sali jɔsenw ye minnu ye kumalamaw ye wa baqiyatul arkani fi'liya o kumana jɔsen tɔw minnu bɛ yen nɔ olu bɛɛ ye baaralamaw de ye ya rabbi allah subhanahu wa ta'ala ka diina in faamuya cogo ɲuman di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma a naanina n'o ye sali tiɲɛfɛnw ye wa ta'ammudul akli walaw luqmatan k'i tugu ka dumuni kɛ k'i to sali kɔnɔna na hali ni a kɛra lɔgɔma kelen de ye i ka sali tiɲɛnen don a duruna wa ta'ammudu sharbi walaw qalla k'i tugu ka ji fana min k'i to sali kɔnɔna na hali ni a dɔgɔyara de i ka sali tiɲɛnen don a wɔɔrɔnan wa ta'ammudul kalami al-ajnabiyyi ani salati k'i tugu ka kumakan dɔ fɔ kuma min ye sude ye sali ye i y'a faamuya kuma min tɛ sali dɔ ye kuma min sali dɔ tɛ hali n'i y'a fɔ arabukan de la ni sali kɔni kuma dɔ tɛ
aywa salin chenendo walau kalmatan ka na'am aw la ko hal no kira kelma kelende ina fo na'am foli wal man la foli ni yo fo kito salla liman sa'alahu an shay'in ina fo ni mogodo enyi nga kabo fendoma mogodo na kito salla ko yali madu na nawa ikolla ya famya kito salla ni ko la doro iga sali chenendo wal ma anana ka sorobe salla ako burama na nawa ikol na'am iga sali chenendo do hal nasru kiyafo arab kandela tanto ika sali chenendo bon akoni nkoma kanono hadha idha kana likalamu lighairi islahi salati akunka sharti kuniye ni akera kuma misali nyani kumate ani salti nyonya sirairela okumana odibe sali chinya fa in kana li islahiha fala tabtilu biqalilihi akunka ni ayasro ko sali nyani kumade don sali konti chinya no fitini ka an yusallima li imamu min sinataini aw yaquma li khamisati ako ina fo sisan aw be sallasan almami de fleka salamu bla arakan flala walma sali yere dafara ko salamu kanga bla almami fleka wuli katara arakan duruna dema ya famya walam yafham almami maseka famya bi tasbih ni subhanallahi fo ay subhanallahi fo ke almami maseka famya faqala lahu alma'mum ukmana almami ko mo ki kanto ka to sali konnana anta sallamta min isnataini akasnanga fo almami ma ko almami kifle ka salamu bla arakan fla de lade ukmana ni okera ka almami to salla dron aywa o kuma kan sali nyani kuma de ni ti sali ciya na dana ni makoni masalan almami be sali konnana arakan fla akanga arakan sabadi sali wal ma kanga arakan nandi sali depuis arakan fla alif leka nyine ka salam bla okmana iya subhanallahi foke akofe amase ka famia okmana ibiseki kanto almama ni nyoroina almami ifle ka salamu bla arakan fla de lade wal ma ikafo qumta li khamisati almami ifle ka wuli durna de kamani de ko fo arab kana wal ma aywa maraka kana walma fulakana walma bamanan kana basi sitenina salila fa in kasura li kalam akunka ni kuma koni chayara bima yazidu anila hajati yani makobe kuma minani alamise ka famya kuma jidira ka fara oka iga sali chino le ibado doka kuma kacha uka kuma misenti ba ninfo iko almami ifleka wule katara durnande mad almami ya famya itlara ki kanto tukun almami yire koni sali dafarambe ni ga dobo ala bi do faraka ni foka faraka dore ka sali chena ya famia okmana ibada ndoro ola bo foni ayasro almam fana amaso itay made okmana discussion bena abe kuma ke okonnana o sali nyani kuma de basito ola awulum plana wa ta'ammudu taswit al-khali ako ani min al-hurufi ani kam man kituku kam man kan were bo kito sali konna na man kam mi harfu yere ta kono o fana be sali cinya wa ta'ammudu nafkh bil fammi kituku shegira ne fle ni sisan kituku ay wa ka fle fie kito sali la e ka sali cienendo fa in kana bil unf fala shay'a ali ko men na kerani nunde basite ola in qalla na dogoyra fana de yakini in nunde ka fieli ke kito salla dafan fela fe kitugu ika sali chenendo akon men na kera nun fan fela de la na machaya ay ote sali chian ote sali chian akon men watabitu salatuhu in kasura akoni achayara koni abe sali chian au tala'uba wal ma yake tulongere de kama salibi chini ofanai akonontona wa ta'ammudu alqai kitugu ka fono ni tugu ki fono sali konna na doro e ka sali chini ndo walau kana tahiran qalila hal nasr ko fono min bori la kwa kasani amayele mafulo ka bodum nin kala hala yama
ika sali tienen do atanki yitugude walma hal nasoro yitugude me doni de bora amachaya ika sali tienen do atana wa ta'ammudu salami fi hali shakkihi ako kito sali konnana esikalendo sali dafarawa ama dafawa isnanga salamu blakito o sika sika konnana sali bela jelen chena hal tamati salatu amla esikalendo yali sali dafarawa walma ama dafa isnanga salamu blakasoro imaddan yasoro iga sali chenendo walau zahara lahu ba'du anna salata kamulat akonka hal nasoro ko alana bange iye sali kofede ka foko sali dafara yeddangan yasoro sali kofede ka fo sali dafara ka sur e salam bla sika de ka e ka sali chenende do okmana mati salamu bla sika kande fa dangane ga addangani ya ka suri bolo ka soro sali ka foko sali dafara ya famia wa aula bil butulan okmana ako kuma sahalin kun yumuni o sali chenende law ta'ammada salama wa huwa ya'lam aw yazunnu adam al ikmali akoni ayasoro yes salamu blade ka soro ibado wal ma ajigiya bi bolo ka fu sali madafa o fana bi o choko yala atani kelena wa turuwi naqidin min hadasin aw sababin ako ani sali chien fendo ka chu ika o fana be sali chiande o ya tani kelena yi ebe sali kono ye finye bla o sali chien fendo yi be ka sali chiena ebe salla aywa nyamananta bura ila ka soro banate a bura lada fana nyeka ika sali chienendo walma kito sali konnana isnora fukata inyine pew o asababu ye sali chiena walma kito sali konnana ifleka kirinde sali chiena walma faade fleka do ila sali chiena ya famia walma kito sali konnana imagara musodola yedda mutani oye sali chiena ona nyogona aywa atani kelena wa turu bi kashf al awra al mughallazati la khafifa ako kito sali konnana mami iga laura kuma ba bora kenema ebe sali kono laura kuma ba bora kenema no kera kaba ika sali chiene ndokoi ngako ga laura fege mantele laura kuma ba jumenye ya famia sali ba ka laura kuma ba che fanfelafe odi aywa auka haketo inyamana ani jukuna mugufla ninunu bora kenema kito sali konna na dron ika sali chiene ndo o laura kuma ba okmana khafif odi kata inyamana yorola kajigi katara ikumberema oye olu ye khafifu ye bon musota okuni kata barala kata blafa kumberela odi muso fana ka walizu ye no bora kenema doro musola aka sali chiene ndo kato sali konnana atani sabana mimbe sali chinya wa turuwi najasati sakatati alayhi wa huwa fi salati aw ta'allaqati bihi idha istaqarrat bihi wa alima biha wa tasi' alwaqt liizalatiha wa iqa'i salati fihi wa illa lam yatabitul ako atan sabana odi sofe ka chu moka ebe sallasa ja ibe gwade jogoro jakuma be gwa sanfe abe ka nyingene ke ka jigi walma aywa sofendo bora yoro do la ki soro walma ibe salla demsendo tara sigi ikoro ja sofen bala aka sofen nanga noro ila ika finina okumana yorobe ika sali chiena o yorola ka soro ibe salila walma aguluna ila di ya famia asabatira ni oefana ya don kafo wakati fana fere no misaka ngasali tige kako aka soro fana kibe sali konna ni ai na makeni nchuka na masalan eba do nine ko meni mpoka anko kan labe sa sali wakati binabo ai salti chieno iba continue walma sofeni abora sanfe de kasnanga forte ela kateme ama basigi ila okman lo kera ai o fana ta chi
الثاني ناننا ولفته على غير الإمام بأن سمع غير الإمام يقرأ فتوقف في القراءة فأرشده للصواب والحال أنه في الصلاة. أكو كفونين كي المامي كامين تيكا المامي والما مغدو بك قرآن كلا دروسيلا أبك قرآن كلا أفلاير دولا والما أجورا إبه سلا إبه المامي كوفي عليك لين أجو إفلك تعالي كاندا كالي بلاسرا يعني كالا تمي وحال نو بنا سبابا ديما كي تسالي كونانا إيكا سالي تشينندو ناصر إيكا المامي تيدي وديدو ولا تبطل بفتحه على إمامه nga ibika sali almami min kofe ni odedo abibe iko la teme o te sali tiya hal nasoro ka kira fatiya sinadila wal ma fatiya re konnadila abibe ikala teme basi fosi tika salla ula nga ka mo la teme au almami do be salla yoro dola e fana sali almami do kofe o almami de fila ega almami ma fili e ka fo kebe o la teme ay ika sali tiene do ngani yirika almami dido ay basi ke ola ika sali kai atani duruna wal qahqahatu kayile kolonci salila yele kolo ko bo salila ni yele ni mangan ko bo fa in kana imaman aw fazan qata'a salatuhu wastu'nifaha akoni ayaso ki kelende do walma iye almami de ye ibatike ibe sal damine kurai sawa'un waqa'a minhu ikhtiyaran kwa da makaka yilin akera ireka sugandi yali de walma ayi kenye de walma inyina na de yele ko ne fangofa i tugude ka kew ikunta donde o inyina na de o ma siti yele salla lakhdar tigi ba fo choko mina illa ghafilun wa la'ibun ko ma siti seli ma siti yele sale konnana fotlonge kela ani aywa hakili bole mo mi hakili ni na pew ya famia odibe yele sali konnana parce que salif leni anya fo fem padido ini ala be kam nyogon ko ma nyogonya ibe ala ka gundo nyogonya lila ebe tlongela ebe yele la okmana yele kolon chili mazhabi dola harika salji bi ka faraka me ote maliki ka mazhabi nye an takoni o ya fokma ka gele adoro ikasali chenendo ya rabbi allah subhanahu wa ta'ala ka dina infam ya chogo nyumandi an kelen be la jelema bo anya min fosan yelen dala o ni almami wal mayi almami ko moye ay ni almami wal mani kelen be kasali wa in kana ma'muman tamada ala salatihi ma'a imamihi bi thalathati shurutin akon kan ni ayasoro ko ibi ka sali almami de kofe ibe iti sali tike ga bo salla wa rabbelare iba continue almami no fe ibi to ya almami no fe fokata saliba nga obeke ni sharti sabade mo min yela almami kofe ki ito almami ko mo la sharti saba min bi fiya folo an yakuna li waqtu muttasi'an li adaiha ba'da salami imami afolo a sharti folo e mo min yella almami ko fe an ki ka sali continue almami no fe fa katla o kuma ina soro ki tas ibis la ka sega ka tuni sharti folo aka soro wakati ferlendo e re ba don pere nefse ka ngas sali to dafa almami no fe metla ka nyele ta sali ka soro wakati mabbo na soro ko wakati ferlente o ma o kuma ibi bo salila ka Allahu akbar fudro ka du almami no fe tuni الثاني أفلانا أن تكون الصلاة غير الجمعة أكاسر بك السلم كي المامن في جمعة سالته parce que juma sali o nyogona flati soro semaine kono o yorobe ibi bo sali la katlaka don tukuni kafara almami kan juma dedo asalisu an yakuna dhahikuhu kulluhu ghadabatun aw nisyanan akasoro yere minun kera kito salin korona abela jelen kera ni futukuli de walma ngafa futukuli jma'i ay qelebu de walma inna nade kake fa in dakhali waqtu ni wati korona aw kana bil jumu'ati aw kana bi jumu'atin
walma akirani jumade aw kana dhahikuhu kulluhu aw ba'duhu amdan walma kasoro sali adokera aywa yere tugude abela jelen kera yere tuguye walma adokera yere tuguye okmana ibe sali tige ibe don ka fara almame ka siya kura tuguni amfile ka sarte saba min fo ni juma donde don ibe sali tige ibe don ka fara almame ka kura ni wakati koronendo ere ba don neste ka sali ndafa almame no fe kas almame ka salamu kono ka fo metla ka sali bere jotuguni ka damene wakati bibbo okmana o yorobe e ba tige ka fara almame ka wal ma ka soro yelen abela jelen kera ire tugude wal ma do de kera ire tuguye no kera dro amake nyinaye amake aywa futukuliye okmana ba tige yorobe ka tugal almame ko fe atani worona وكثير فعل حق جسد وعبث بلهية ووضع رداء على كتف والدفع مار وإشارة بيد أكو التنورنا ودي بارا چاما يكيتو سلا أمانا فو بارا چاما لانيني دي بغنوني والما بينيني والما لغنيني والما چيكي يا فاميا aywa lanyine jumenye ebe salila hakka jasadin ibe ki farishin da matemena ko jugu no kira dro salicena hal nasr ko makode bala ngani asr ko banade do aywa bana kama de be kake ay o illa zurai wa abathin bilihiyatin anika tlonge keni ibomboshi alay mogodo daw bitende no le sali kon damine kaba alaka faranka dido kere flede do wa nye flede do wa ubi salila u haklibe mogofe ube salila ibasro be ka tlonge keni uyere bomboshi ube tlonge salila ube tlonge keni bolono ngoniye bolanege mbutike la ubo yelema kuto sali kono hal nasro ko ibigi bolongo yeri dama de ke ka bolanege lamaga montrubi yelema jalamubi fenu basiri tuguni kuto sali konnana nimbela jelebe maka sali china chara wa wada iridai halakata fi ani jume minu be dlogi bafana do dlogi badono tumado ubi dlogi ba uba yele sanfe uba jigin uba yele uba takabla ukama kun sanfe ubitlaka jigin na chara do rabi maka sali chin wa dafu imarren anika teme baka do nyeni ebe sallasa ma do ko abina teme iyo nyoni na dama temena abisali ciya wa isharatin biyadin aniki to sali konona ka koro yalike walau waqa'a kathiru li fi'li sahwan ko hal nasru kunin chaman kerade nin yinande ya famiya kaman sallama sahwan ko kuma na ka kiribe inafo yinan mo me salamu bla o kiride ma al akili kafala duminin ka ay salamu bla an yinana aywa atlala ka dumuni ke tuguni katla ka jimi aw akala wa sharba sahawan wal ma ayto salikono ay dumuni ke ay jimi nyinale kama wala tabtul bi fi'lin wahid ko me kati ciya ni bara kelen keliye wala nyinan kama koni min hati thalasa kamin nin sabaina wa ala sahibihi hukmana min ya kelen ke anko akelen pewti saliciya me akelen ke baga kabi sujudu sahabi deke abake baadiye na jidli ke kon na yake nagasili fanfelaye aywa abe qabla nati atani wolon vlana feminun be saliciya wali mushghilu an fardin min fara'idi salati salibi ciya fana ni sugula li fendo ye kabo fardama ni fendo yi balika sali fardan nati kan ruku'in wa sujudin ina fo sisan kumbere mineni wal maten turuli fendo de ibani ola ka ammana'ahu min ada'il fardi ina fo sanni fendo yi bali kana ni sali fardai li shaddatil haqqi ina fo sisan nyamana ta kan nyoni masalan ebe sallasa nyengene gwanen babila nyamana ta gwanen babila ya famiya ibika selin telia walma on nyamana ta walma on nyengene min gwanen bila o sababu la sal fardatika dafa okma no kera doron salbi ciya aw asayani walma sisan nina kili fereke de be ki mine ki to salla ya famiya
okmana no fana kera doro aywa ni banate na damate mena wal mayi balika farla doke aywa salibi ciani o fana yi wa mahall al butlani bil mustaghili anil farid idha kana la yaqdiru ala al ityan ma'ahu bil fard aslan ako ni ayasoro o fembe ga kala atsikana ni farda ka fara o ka fiu ko odiya sharti aw yatiya bihi ma'ahu lakin bi mushaqqatin ako wal ma bina ni adoye ma bi geliyade iza dama zalika al mushghil hukman ash-shughla fi min fleki bal salla no an o continue fana amma in hasala aywa min bi ki bal ka farda indafa ni o kera summa zala o kofe annawlika buila fala i'adata lis salati hukman as-sigininti ka sali nyede wa yu'idu as-salata fil waqti daruri ako na ne ibsika segi salika waqti darra konnana min hadathin lahu man hadasa lahu mushghilun an sunanin yani ni fendo yi balika sunna de dafasa okmana akanu yalendo iko sara darra waqti la sunna gelemaw min sunani samaniyati li atiya amina sunna shegi min fu ulu sujudi fi sujudi sahwi kamini nyinan sujudula amma man taraka sunnatan ghayra muakkadatin imogomi sunna do to salila sunna minti sunna gelembay fala shay'a alayhi fento tigla moka olade sawa'un kana tarku li mushghilin sughla fendo de yibalika nati aw li ghayri mushghilin wal ma'a foy ma ishghula kana nayi ikasalika infosite ala aywa atani shegina mimbe salichiya وتذكر أولى الصلاتين حاضرتين في الصلاة الثانية أقول صلي بشيء فنا كي حكي جي صلي وقت دولا صلي وقت منو بين يغسر وقت كلين كوننا مثلا كأن يذكر في صلاة العصر قبل الغروب أن عليه الظهر أقول إنا فصلني مغمي حكي جينا لا يعني كتلبي ibka lazara sili I hakili jiginala jaga ne masal fana sali o yorobe lazara me iba konnana o chena ibi salinjo masalan nasro ki kele ne be ka sali I hakili jigina lazara wakati la kito lazara sali kono ka foko jaga ne masal fana sali I hakili jiginala o wakati de kasro ikele ne do nasro I arakan ntuku kaba okoro arakan tugule jume iye kumbere mine ka wuli okmana ibe arakan kelenwere faraka ka salamu blaka ka arakan fly ka bo ibe arakan kelenwere faraka ko ke arakan fly sa ka salamu bla obeke na fly iye ka salamu blaka bo ngane ayasoro hakili jiginala kito lanzra salla jaga ne masali fana sali ni kelenbe ka sali anyo ke choko fosisa anko nasro yi arakan tugu ibe arakan were faraka ka ke arakan fleka salam blaka bo okmana kana sali fana sali katlaka lanzara sali bo ni aya soro hakili jigina ibe ka lanzara sali jale masali fana sali ka soro almami ko mo de ibe almami de nofe okmana hakili jigina la iba continue ibe sali continue almami nofe ni ya continue almami nofe ni almami ka salamu blala wakati mina okmana ibe wuli ka sali fana sali katla lanzara min sali almami nofe ibitla ko fana sali menni aya soro kebe ka sali iyerde almami ye ebe ka sali ni jamade almami de jaga almami masal fana sali ebe ka lanzara sali ni mogo ye hakili jigina la jaga ne masal fana sali idunya almami de okmana oyorobe ibake inafo innunchira ibe bokkenema okmana sali baka nunu uti almami ko mono min buka sali inofe uti almami wele bila unyefe ni nyoro ina de bela jelembe ita sali idamana de sa bela jelembe ita sali idamana ninye akechokoy wa an yatadhakkar wa huwa fi salati al-isha qabla al-fajr o choko kele fana anna alayhi al-maghriba fatabtulu salati allati wa huwa fiha na'am o choko kele fana ebe ka saqafo seli hakili jiginala
jaga ne ma fitiri seli nga sharti koni aka soro fula be wakati kelen na de misaliya la anye sali fanani lazara fo chogo mena asoro tile mabi me tile binen ko fede ebe fitiri konnana e hakili jigina la jaga ne ma sali fanani lazara siseli oluti wakati kelen na okmana ibi ka fitiri kontine me klala ibi sali fana sali ka lazara seli abeke wajibi ye iku tugu nyogona de tuma mina no be wakati kelen kono parce que sali fana ni lanzara olu be wakati kelen kono fitiri fana ni sagafo olu be wakati kelen kono nana bon ebe ka fajiri sagafo seli ka soro fajiri mabbo folo hakili jigina la jaga nema fitiri seli o yorobbe sagafo ibatike anye kiri min fo sali fana lanzara tala o kiri kelen de be di afanama ngani aya soro ka ta wakati la sa لأن ترتيب الحضرتين واجب شرط أكو شرط واجب دي وي كا او تغو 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 نيغونا منو بي وقت كلن كوننا إنا فو سالفاناني لانزارا أني فترين سقفو parce que salifanani lanzara olu wakati be boni tle binindi ni tle bina ka ban olu wakati banna bon fitri fanani saqafa fana wakati be ban tuma me na ni salatu khairu minan nawmi fora olu fana wakati banna o yoro de la atani konontonna wa ziyadatu 4 raka'atin sahawan fi salati rubaiyah aku atani konontonna odeye salbi chene femenye ode ka jidili ke arakan nani la nyinan kama minni arakan nani saliye misali yala ebi ka salfana sali in nyinana ka arakan nani wiri faraka parce que salfana nani ndi o robbe sali chena ebi ka lanzara de sali lanzara arakan nani ndi in nyinana ka arakan nani wiri faraoka ika lanzara sali a chena wasulasiya wal mafitri arakan sabade ifleka nyine ka arakan saban faraoka ika sali chenindo wa ziyadatu rak'atayn sahwan aywa fi salat al-sunaiyyah ka subh wal jum'ati wal witr ina fosi samno arakan fla sali sogoma sali wal majuma sali wal mawitru enyina naka arakan fla fara uluka ika sali chenindo wala tabtulu masala ibika sogoma sali sogoma arakan fla di itlala ka arakan fla were faraka wal majuma arakan fla di almamin yana ka arakan fla were faraka aywa sali chena wala tabtulu bi ziyadati rak'atin wahidatin sahwan akonka sali konti chiade ni nyina naka arakan kelende farasalika arakan kele enyina nande kore farasalika ay salti cheni oy akera sali wakati o sali wakati ni nyina naka arakan kelende faraka ay oti sali chiya ya rabbi ambe ala deli Allah subhanahu wa ta'ala ka dina fam ya cigon yumandi an kelen beeda jelemma amuganna sujudul masbuqi ma al imam sujud al ba'di al murattab ala imamihi na'am al mutarattab ala imamihi ako ode kombaga nana sor al mambe sali konnana ya famia aywa al mami بعد السلام دي ياسر قبل تري بعد السلام جمعه المام بالسلام بلا قتلك السجود فلامنك ان نراك فر المام كا يس اركان دفلين سر المام نفي المام السلام بلا ما سونغا ولي كان نيكا سالي توي اسنغا او سجود بعد يك المام نفي او ربي كا سالي تشينندو لزياده زاد هل امام سهوا jidi kama almami femin jidi fatabitulu salatu limasbuqi lihazihi sujudi na len sujudu flaki almami no fe doro ba'da sujudu ki almami no fe ni yoro ina doro akasali chienendo sawaun adiraka ma al imam rak'atan amla wa damakaka almami ko mo ni masbuqoni ay arakan sor almami no feo wal mama arakan sor almami no feo abela jelinda makaka akasali chienendo وهذا إن سجد لمسبوق أمدا أو جهلا فإن سجد مع الإمام نسيانا فلا تبطل أقولك نفلم نسجد من فلاك الإمام النوفي ناكيرا كو علي تكودي كاكي والما أتنتا دوندي كو سالي بيشين أوديلا أقولك ني أكيرا كو أنينا دي أي سالي تشين أولادي علي با كيري دوندي
ami tugu fana anyina nadi ay salti cien o kama ko me nasro ka kunda kiri do walma yi tugu de ka ke aka salibi cien ola katabitulu salati limasbuqi idha sajada ma'a imami sujuda qabliyi wal halu annahu lam yudriku ma'a al imami rak'atan inna naddu salla sakafra al mamika yasur al mami yukumbere mineka wuli okoro ema arakan dafalen soro al mami nofe ima arakan dafalen soro al mami nofe bo qabla sujudi al mami soro e katlakata o qabla sujudi ke al mami nofe idum ma arakan dafalen soro al mami nofe okmana e ka sali cien al mami salam bladro ibe wuli ka sali jokurai kangani akurata ka sal damine kurai parce que iye min ke al mami nofe isaka bina ko ka ble isaka joli ko ka parce que iye min damne al mami nofe imara kan soro ikunye min damne al mami nofe isaka continue mais na soro ki sujudu qabla ka nofe dron o salim fana ciena parce que ima arakan dafalen soro al mami nofe fa in adraka ma al imam bi sajdatayha nasru kiyasru liki al mami nofe nasujudu flay sajada ma'ahu al qabliy wa qama liqada'i ma alayhi ba'da salam al imam hukma nasru ki arakan dafalen soro al mami nofe hukma ibe qabla sujudu ka nofe ibe qabla sujudu ke na ka salam ke wakati minna hukma na to min bije ibe wuli ibnani oye hukma na iga salikan sali chefem mugane kelena wa sujudu sahwi qabla salami li tarki sunnatin khafifa kat takbiratin wa tasmi'atin ako odeye kanyina sujudu ke qabla salami suna fegemando kama ina fo sisan e salibaga e nyina Allahu akbar kelende foliko itlala kata sujudu ke o kama niyo ke doron e ka sali chena sujudu me nakira qabla ide wa tasmi'ati ina fo sami Allahu liman hamida fo e mo odefo itlala kata sujudu ke on nofe ka ke ina fo yesuna bade nagasi no kera doron e ka sali fana a chena tuguni nga tanke ni sujudun kera qabla salami ndere wa awla fi butulani li tarki fadilati ka qunutin ko chogo yakele no fana sali bicia ni mo min sali kanuma fendo to ina fo mustahabu do to yenno ina fo qunutu kalani ima qunutu kala itla kata tenturu flake onno fi qabla la a ika sali cina tuguni okmana amugane flana sali cien fe mugane flana na laba wama yati fi babi sujudi sahwi katarki sujudi sahwi litarki salasi sunanin wa tala zaman ani tuguni sujudu sahwi isoro iye min perdi salla be sunna sababo e kanga sujudu ke okama efle kata nyine ka salamu ke ima songa sujudu inke aywa tuma fana janyana nasro qabla dido e ka sali cina ni baada dido har na kera samtan ko fede ba sara ni qabla dido ni fura janyana sali cina ibi segaka nga nasro ko baada dido har na kera sancha mande ko fe ni hakili jigina la domina ibasara okmana i hakili jiginen ko fe ala baada la ibana ka ke yabla isenfe okmana sali bi cina ibi sega beka ودن بقى دوكا كماي وكمان مي على دلي الله سبحانه وتعالى كا دينا يفهم يا تشكو نيماندي ام بلا جيلما بوسي سانو ام فليكا بوكا كوما سالي تشين فيون دكا مينو مي سالي تشين بيو بون كي تشكو دو فانا بينو امينا اوتغونينا وي جائزات الصلاه في مينو كيلي بي دغا كيتو سالي كونو ناتي سالي تشين باسكو مينو مي سالي تشين ام فليكو دي جاتيني سيسان choya dobe no ibasoro sali baga boke o te sali ciya kam hiya al umuru allati tajuzu fi salati wala tabtulu salatu biha wala tukrahu ako choya jolde don ni maboke abik daga ko ke sallate sali ciya uta koni ya fana ahada ashara amran ko tan kelinde be no anye min jati sanno e sali ciya fe o yem mugan fly okmana fentani kelen fana be no ibo ke sali konnana uti sali ciya afolo ali insatul qalil liman akhbarahu aw akhbara anhu mogomi ubeka ikibariya kito sali konnana ijora doni ka kibariya illame walma ubeka kibariya me ka bo ima
ijora doni ka soro be sali konnana o joli fitini ki manku doni o te sali ciya fa in tala li insatu akon ka ni dade njanya nasa batolati salatu salbi ciya olade aflana wa qatilu aqrabun kabunte ni faga kito sali konnana wal masanunu kito sali konnana o te sali ciya fona fana bara janyana de wal isharatu bi wudu'in li hajatin atra'ati alayhi wa huwa fi salati ni makodo chuna ika kito sali konnana iki koryali ke ni sumfendo ye basite ola ina fo ka ki kungulo firifiri walma ki kungulo kome walma ki bolo nyeshi ama walma ki bolo firifiri ona nyogona sali konnana o te sali ciya mako min nana chun kito sali konnana annanina wal isharatu li raddi salami ala man sallama alayhi wa huwa yusalli kito sali konnana sa do nana ko salamu alaikum ika seginin ke ni kunguloi o fanate sali ciya akonga kuma yere kolo gine jumenye ka koro yali ke ni kunguloi ni salamu ye ko keli yere wajibi de e be sella sa mo nana ko salamu alaikum yi kungulo ke tanto ki kungulo komi o kuma na ko keli wajibi de kon ka salibi ciya ni salamu blane kuma yede do kuma salamu alaikum kito salla e ko wa alaikum salam o rabbe ka sali ciyana ngania akene koro yali ni kungulo walma iboloy ay ko te sali ciya aduruna wal anin ngunani katoka nguna kito sali konnana li ajali waj'an banakama wal buka'u khushu'an lillah ani kito sali kono bika kasi minye alanya sranya kasiye ni fanate sali ciya ani ngunani minna kerni banai o fanate sali ciya fa illam yakunu la'ali waj'a wa lam yakun al buka'u li khushu'in fuhima kal kalami ako ngunani minna makeni banai kashifana min make alanya sranya ere kama ubo fulafam yade ko kuma de don o kuma na salibi cini uyeni yitu hal na dogayara ni nyina nadi na chayara abisali cinya ya famia ako niye kasi mina kundala janyana kasi kundala jan o e kasi mina kera aywa ni kamborala amma ni asurunyana ya famia aywa kama bo ala o te sali cinya fona chayara de walma akera di ni yere ka sugandi aldi ala yasranya te foi te o kuma na ko na dogoyara ko kuma na ko sujudu sahabi bala wa tanahanuhu li ghairi hajatin kango shili ina fasaka o de kango shili ni yo ke salla aywa nama ken hajuye aywa salti ci akama wa mashiyu المصلي صفين أو ثلاثة لسترة يقرب إليها ليستتر بها خوفا من المرور بين يديه أو لدفع مار بين يديه أكو كتغما كتر الصفا فلان يغنما والما صفا سبان يغنى حكما يفندو بلا إيكا سالي يفندو إيكا سترة لان ما كانت تمي ونيكا سالي obi imma surunyala doko abina teme walma ko tigla monyoni ay ni fanati fenke salila iyo keni bolo de yo abijo minka aywa akeli nasoro ko abina teme ika kumbere mineni hakede ka walma ka sujudu hakende kande ni asro kote ko kuma kiman kanga tamani oede katara suturama okmana ako katama sapa kele flas sabani nyogonche ina fo saka bakando kamine pour que ka bakan la segi walma ka bakan mini akan juruma ko basiti ofanana na janyana okmana kibi salitige kake ko ka sap wodo datu masalan abi sallasa aywa nyefe mo ko telun tel la ka tra nyogoma wodo bora okmana abi telun telu ka do woyon kono foka to fa basiti ofanana ashegina wa islahu ridai saqata min fawqi katafaihi fatanawalahu wa wada'ahu alayhima ako finindo kumbi ikan sanfelala ikaman kun sanfe abinna
iki biri kota ko bla ikama kun sanfe ko basite ola ko hal nasro ki ngolo be biri annofe de atato wal masutralan do be inyefe ibiki nyesi fe makasali wala hafla yunin sunyona ubinna wal masutralan bi bulu abinna okmana ka lawuli ka jo kito sali konnana ko basite ofanana nasro ka bina aywa adlani kama koni bake wasaddu fe ani ibe sali konnana o ya konontona ki datugu ni ibolo e haluli wakatila ibika halo sisan isnanga ibolo takado idala o fanati sali chiya wan nafsu bi thawbin anika dajitu fini konnana ya famia au li ghairi hajatin wala makodo kama yake kam tilai fami bil busaq komi inafo ni mo men dafara dajila ika fininge kache akonga nafsu wa huwa al busaq bila sautin akoka nafsu korode amarfo ka dajitu akana keni manka ede ni go tu doro sali chena iba cheni fininde ni manka mbora la doro abe sali chena boka tuli fana ke kasro mako foite no kubo fana konia sali bi chien ni manka mbora la de atani kelena tafhimu ahadin amran min al-umuri bizikri min qur'anin aw ghayrihi kama do hakili jigi ka famiyadi ke mado ma kito sali konnana ni qur'anai walma ni qur'ana tanai ina fo subhanallahi fo ko ke famiya nyini kama ani ona nyogonaw ya famiya kaso ebe sali konnana o fana oti achiya liyatanawal kitaban masalan ina fo kafendo ke mogodo la yasa na kitabuta ebi dona sali kono san mogodo nana amma ko be kitabula ko de ta walma ya wila kana kitabule ta annana o ka soro o ka bega kitabe ga sunanga fo ya haya khuzul kitaba bi quwwa ya haya kitabuta ni fangai aywa ni me qur'ana konna de la suratul maryam akon ni mchoko ya mfleni abi ben chogodi abi siri sharti do de la aka soro ibika aya min fo aywa famya nyinin kama aka soro ibina sali yere fonni ode fatiha kalanen kofe misali yala e ka fatiha kala ka ba okonna na doro yahya nana kitabuta efe ka fo yahya kitabu mine ni sobe ko ya khuzul kitaba bi quwwa okuna kiga kalan continue kata fatiha kofe akoni nyoro ina abibe au yakuna mutalabbisan biha sirran walma ibka yoro kala ibi gundo de la ka kala fayajharu biha liyufhama yahya biwasat aljahr almaqsuda hukman ibka kalan ke dogo de la salfana de walma la hanzara de do isira ni aya ma uni ya donto bena isnango yoro korota yasa ya na family likini kuma kanye ko basite Allah amma idha kana fi asna'il fatihati akon gani ayasro kebe fatiha konna da ye fatiha konna sinanga ni kuma infoka faraka wa rabbi sali chena aw fi ayatil kursiyyi wal ma ibi ayatil kursi de konna na masalan ibi qurna fando de fe fantaqala ila ayatil mazkura isnanga talige ka wika ayala kata aya ina ibi fe kaminfo kono kere ga sali bichinya ni tali nyakoni amma tasbihu ako ka ken subhanallahi foye obibbe sali lahala bela jirna keram nim mako bala kon abibbe ikake hukmana ambe Allah subhanahu wa ta'ala tam ninde keda outlo gerejege araba suina ambe ala deli Allah subhanahu wa ta'ala ka araba suwire ira anna amena do sali fardaula ana sunna were ana mustahabula anyire olufuka teme maranyire olufuka teme okmana ni ala ya latige araba sunna tay mo min bi salla ibe dese ka jo okmana o ka sali kechugo amena kuma odeka ni ala yo yirana dese bato bi sali chugoti insha Allah amena kuma nunun fanaka ya rabbi ame ala deli ala ka dina infam ya chugo nyumandi an kelen kelen be la jelema ala ka fam ya badi amma
akas batoina no esaliye lahara an shiti teme fanga nyininga nim batoindela nim batointe bi kabo mashika atanke hakili bila imasa folo okmana baradu de anga cesiri afe alaka bara bela jelen noya ambe duwa ke fana alaka herake anye amfleka do 2019 min kono niye nanga jamana uka jatu nu ka fe ta aka ambe duwa ke alaka ja anga jamana naka ja anyerula ka ke herai kana amma ka ke sababu nyuma kana amma kan kishi kan tanga kono kan nyire kishi kan jamana tanga ka kishi alaka ta min be aventure la ka gerjege nyuma ndi annuma alaka herake annuye alaka sababu nyuma latigi ambela jilenyi aywa minu be zaidu kanga duwa ku yeni wakati nuna election ko bu fe ambe duwa ke ya rabbi allah subhanahu wa ta'ala kan no yaddo aywa a election ko la alaka herake ambela jilenyi alaka sababu nyuma ka anyi anga dugu alaka ta nyefe diga kane mo fleka bara minu ndamine ambe duwa ke uye ya rabbi bara temenuni minu minali alaka bela jilen no ya alaka gerjego foni ka haminan ko no minu yem musaka bo bagai jamana kofe ya rabbi allah subhanahu wa ta'ala ka gerjige nyumandi annuma alaka gerjige nyumandi umaka hakili nyumandi umaka dugu kanundo ula ya rabbi warbe ci minu fanama alaka ulu fana kare ka bo warinko alaka dusudo ukono bara dusu uka bara nkene konnan jey alaka ukanda katara oma ya rabbi anga dana ya buka amba kura ya harsa alaka nu deme ya rabbi duguin lanyini be duguin mogola ani duguwere mogola allah subhanahu wa ta'ala ka bela jelen noya alaka gerjiko fon ka haminan ko noya am bambato alako hina ko qabran noro ya rabbi ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين المكرمة مدينة المنورة عليك بنيوني Agence de voyage Majura hiji imura okejogo nyuma jabaladu aw minu ma fe kaka hiji udafaleke imura billet d'avion fana bi fere ou fait wari transfert Western Union MoneyGram Orange Money agence Majura binimbela jeleke wa ukada uyele meka bla aw ye silama aw minu nya kanu kaka hiji uke waligele imura maube ubolo minu nyemagando takanga ke fao famve kadamine Madina Maka Mina Muzdalifa ani Arafa nimbela jele bla saraba ube ubulo dumini ngota fa fene fe la be fene sabati mbe dumini minu ndi makele no ye anyeruka la dala dumini unye otobi ba ube kene ya kota fa fene fe jate mine kembe ka kene ya tigila ma kangara unda kulu bla aka kene ya boloka itani sigiche fe minu wajibi yamba mo seben bura ladu ndaula apo carte d'identité kele min datit bande wolo sebengele ane carte ni na kele ngolo photo denjegi min jabo mbe jemaka agence Majura malikono ani maliko bana maserkli bela jele tuba ana lamini soro yoro kelembe udo uflen yeri Mohamed Sengela imeblu basedo silala bureau numéro B15 awise ka maminu mene wele ka kuna foni wara usoro Bamako afoko asansa ko 79 27 20 72 Mamadou Sila 76 32 56 26 Ulei Dieng 72 35 25 72 Bayaya Haidara 73 42 42 42 Ahmada Tamba Sila 66 23 48 44 Toubana Lamini Abise Kamadi Balasila Kongo 75 13 10 70 Walekele 69 31 46 45 Majo Ukama Kobajalu Basila 73 08 21 45 Abise Ka Kongo 66 87 52 81 Fenena Agence Majura Heji Imura billet d'avion Fereli Akawaru transfer Orange Money Western Union MoneyGram Dakurunya kele au magunya sera ubela jelebi dafa yoro kelembe umena Agence Majura du Alaka Heji Noya Silami
يا أرحم الرحماء ما لي حيلة إلا الرجوع إليك يا رب.